ne balana mebraw et en bec meka mumma kono au kera en bec meka mumma kono au kera donc breaking news baba ambulo mais ndado ala mais yani ngandado au breaking news là j'aimerais vraiment commencer d'abord à parler sur quelqu'un que moi j'admire beaucoup. Il s'appelle Dr Djiré. Dr Djiré, allez docteur de Malikono. Dr Djiré ka Maliko te kuma ibaro tuma chamana, mo chamama foka be jamana fait, mais uluma djili bo jamana e. Dr Djiré, allez sergent nedou. Masami alaye adoni faklim bakle au niveau de la Maliko là. Dr Djiré. En même temps, non seulement Adoni Fakilin Bakele ni menela Maliko la, ama mun kalama kunu kasrami fene kera ni balana mebrao Dr Djiré masami alaye abonela asomo la tuguni kunu kasara la fogaru tara kasrami ki anga jamana konna la. Dr Djiré c'est un patriote au niveau donc que tu ne peux même pas imaginer. Donc ne Dr Djiré ni temps yana a fachedi. Donc kunu ataki fene kera non seulement Adoni Sara Forona Kelela, au Fatura, mais Massami Alaye, ce grand homme, en dessus de la photo, est Dr Mohamed Kassoum Djiré. Un véritable patriote, un impressionnant leader, un éminent chirurgicien pédiatrique. Je vous témoigne que bientôt, un an, il aurait perdu son jeune frère de lait et en tenue militaire, en bas et en gauche de la photo. Durant l'attaque du camp de Tessit. Et avant-hier, malheureusement, il perd également son propre père. En bas, en droite de la photo, dans l'attaque lâche du bateau de Tombouctou. Quelle tragédie. Docteur Djiré, que Dieu récompense le lourd tribut que toi et ta famille ont payé pour notre pays, le Mali. Enfin, que le Mali soit reconnaissant, mon frère, envers vous et votre famille. C'est mon frère, Dr Djiré. C'est mon frère, ce monsieur. Voilà un patriote malien. Le Mali ne manque pas le talent. Le Mali manque de mettre les gens à la place dont il faut. Ça, c'est Dr Djiré. A Fassara Kounou, Malikono, Malikola. A Doni Fakelen Bakele, au frère Sara, Malikola. Dr Djiré, c'est un sergent pédiatrique. Mombe opération que Dimsanouna. Masami Alaye Dr Djiré, a Dona, Katerindo Aerela, Kataka Anga Surasu opéré, Katanga Surasu, Kata Balbou Farela, Forona. Nintate Kumaere, là le président du mouvement Sentinelle. C'est un frère que j'admire beaucoup. Avec Kalane qui est Venezuela, ka Venezuela bla, kana sika jamana konala. Un patriote qui n'a pas à essayer d'être devant les choses pour montrer sa capacité pour notre pays. Anyabo bela. Nous le faisons, on était nieti konman foi kamali kono. Ne Dr Djiré ne afari, ne afari, c'est lui qui est décédé hier par les attaques des lâches. Donc Dr Djiré ala kayina papala et sur le quartier moro abo djidja et ni sur le meke mali kono la angatanga buya masaki ke inshallah. Donc on est Dr Djiré et un patriote pour vous montrer un peu comment Dr Djiré a investi Mali Koura avec la assumer supporter à ce niveau même. Masami alaye abena mina ka parcours de kala avec un sentiment patriotique là comment et quand ça vient de notre changement, quand ça vient de notre transition, comment ce monsieur il est prêt à faire bouger tout parce que Dr Djiré né en bora en bas donc à fond en kumeromina bio ko sa ni kunu ambodon fini kra nyango malikola jamana min kono zo mega boli ay ali kuna ay me ko ministre do bola ka bo jamana kono la o jamana kono bi ameromina au moins si zo mega tanyini. Donc, en même temps, on est en plein de la guerre. En même temps, donc, Dr Djiré au Kéré, on a appris hier, donc on veut venir servir notre pays. Dr Djiré allez bien d'accord. On a à la délit, ni Mali Dr Sokouram Medjo, si c'est basé sur la pédiatrique, Dr Djiré doit être parmi ses leaders.
Voilà un jeune qui est prêt à changer son pays. Avec Maleni et Venezuela et Daniel Venezuela et Segasoumike. Donc, Dr. Dile va avec la Kalanki. Donc, c'est un monsieur qui n'a pas d'excuse à Dalente excuse. Il ne croit pas à l'excuse. C'est-à-dire, Dr. Dile Mori, et c'est qui, quand Dr. Dile ma, comme Malibé Ntola, à Sekanya, qui bika raison fire, il peut pas t'écouter. Il y a même comment belle la fois au Keleni. Parce que, allez, aïe, et Venezuela, Venezuela et Cuba, comment les Cubanais ont subi, et comment Cuba est en train de doter avec leurs efforts. Il sait que Cuba, Cuba n'aura nous. Il sait que Cuba, comment te fraquer. Il sait que Cuba, comment te barla. Alors que, Amargo là, il n'est pas là, Cuba dans le domaine, Amargo Baka. Donc, les embargos, les excuses, n'est pas des mots. Voilà un vrai patriote qui a sacrifié son père pour notre pays. Voilà un vrai patriotique qui a sacrifié son frère pour notre pays. Voilà un patriote qui a sacrifié sa propre vie pour notre pays. Docteur Dire, alakana mali nyiko. Ora nyina kuma demle ni ngo be nyina na kra mami na utenyina. Allah kana marché que Fissirwale mandi alaye. Donc, aïe, docteur Dire, qui a réaction à dire plateau sans fait, avec un sous-quartier là, Toumabé, à Toumakana. Détruit ce pays durant 30 ans, qui ont déchiqueté ce pays, qui ont démoularisé la politique même, de telle manière que le peuple malien ne croit même pas à l'homme politique. Je suis de ceux qui pensent qu'on ne doit pas insulter l'homme politique. Pourquoi? Parce que nous avons tous failli. Parce que quand l'homme politique faisait, où était la société civile? Où était le peuple? Donc voilà notre problématique. Si le gouvernement malien a même reporté les assises pour que certains individus puissent se voir dans les assises, les gens ont refusé. Et dit ça. Si le peuple malien n'était pas d'accord avec le gouvernement, ils n'ont qu'à sortir dans la rue. Nous au moins on est sortis. Nous au moins on a demandé au peuple malien de sortir. Parce que ce régime doit partir. Parce que le gouvernement doit démissionner. Parce que devant ce régime, ils ont égorgé des femmes, des militaires. Ils ont éviscéré des femmes enceintes. Ils ont détruit 400 villes devant les nez de la communauté internationale. Ce n'est pas à cause de la communauté internationale que des hommes et des femmes permettent aujourd'hui jusqu'à insulter une décision prise en Conseil des ministres. Mais on doit avoir du respect. Vous savez, nous sommes dans un régime d'exception. Mais un régime d'exception qui a fait de l'exception. Qui a permis de la démocratie dans de l'exception. Dis ça aujourd'hui, les gens disent ce qu'ils veulent, même si c'est des dérives. Parce que dire que la journée de la souveraineté est une erreur, c'est manquer du respect aux Maliens. Vous êtes journaliste, faites vos enquêtes. Ceux qui parlent aussi sur les tribunes ici, ils n'ont qu'à aller au centre. Ils n'ont qu'à aller au nord. Sécurité zéro, même aux États-Unis. Tous les jours, il y a plus de 50 personnes qui meurent par balle aux États-Unis. Là, moi, j'ai dit, les accidents de la voie publique tuent plus que la balle. Les accidents de la voie publique tuent plus que la balle. Les accidents de la voie publique tuent plus que les balles. Les accidents de la voie publique tuent plus que les balles. Hélas, ça c'est le mot d'un jeune patriote malien, il s'appelle Dr. Dire. Il parlait quand il dit que Angata Nyefe, Angata Forana, il est au front. Et quand il dit qu'il n'y a pas un prix plus cher pour le Mali, son père est décédé hier pour notre pays. Quand il dit que allons-y au front, son frère est décédé en tenue pour notre pays. Voilà déjà des personnes qui sont mes amis. Voilà déjà des personnes que moi, Dante, je m'entoure avec. Donc, c'est qu'un problème malikola. C'est qu'un mounou fien non fait malikola. Donc, de ce fait, Dr. Dire, comment il faut, à comment la bana, à kanto, comment la. Comment il me faut bolo sans fait. Comment il me faut bolo sans fait. Au cas d'où marfa qui c'est. C'est ce qu'il a dit. Et là, ça va m'amener à mon autre point. Donc, le Dr. Dire Balmakeri Moussara, il y a une année de cela, nous avons un redoni à la Kahinala, en tenue, en front, voilà le père, notre père qui est décédé hier. Farou Kelenga Djamana attaqué au fin des flénétans. Donc, Dr. Dire, c'est un chef de famille, vraiment, qui a fait ses doctorats en comment dirais-je, en Venezuela et dans le pays caribien. Et donc, c'est un monsieur que je respecte beaucoup. Donc, Dr. Dire, toutes mes condoléances, c'est ton frère Dante des États-Unis. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante,
je ne fais que mon analyse. Amola Hermina, ne balana mebrao, et verdigi benga ko et à travers tribunal là. Donc benga ko c'est le tribunal là. Donc tribunal est décision d'ota benga ko là. Ben kumana devant les juges à ka témoin mon kumé tribunal qu'on a là ou lu boraka et à foyena mon kera. Ben kumana devant les juges ben yé à ka kuma il s'est cadré par rapport à ce que on a entendu mon boraka kuma mettre ko fene ka fenka Allah. Donc ben kumana ben kanto kwale kuma mi fo kale ma dabo jamana chikama kale a dabo di wala sa jamana dum se ka franyo tomina ka et président supporté ka transition supporté yoro munuma la uluka nyana bo. Donc ben c'est recadré il est en train de plaider a faut ko plaider avec yafa deli avec sega ko ay kuma mi fo ay rado kama nya ko kuma fo kuma mina la tomina ale ma dabo kama peu importe nous le faisons de pas d'eau na a jotala mo me et au tek kasola dombo woni ko kumeke kanare kumida e kakla ka genga bo barala parce que il sait ka taka kuma ni kuma su fo bololo sans fait kadaka munela ben flene ne drone do ben be se ka taka présent voir directement ben te sente mo gansa a placer mbabulu ani sente mo chamanga placer te kele mo chamanto kalama. Ben il fait partie parmi les membres de CNT qui peut avoir l'accès direct au président de la République. Donc, mais il a connu ses erreurs. Aïe, kanto, ko allait comme il faut pour l'okan, ama d'abord au kama. Donc, de ce fait, mon kera benga kola, ouya fo, ko, c'est-à-dire, j'ai dit, donc, on m'a boka foin, j'ai dit, aka jugement me continue, j'ai dit, il faut moumena kala nabeta kasola nateto kasola obobo jeri wore mais ouya makana me aka place di juge fena utadi et gouvernement fena ka avocat procureur utanya fo mais pour que mo ka bo frila ben ma meneko atara duina. Donc ça c'est très important imane ka kele kunya e wona ne ba fomale onya ay sabali mo ibiseka mo ni finka sonkolon foyer ibiseka mo meneka do brela mais mo ti ire kele fo kan ni bolo suire nyala. Ben mineladi ay kuma fo bololo sanfé amina nodila ben be kasola orila parce que kuma do bin o folika juguni marfa kisse ibaro ni yoro ina aben akli jigi zana do la quoi c'est-à-dire we musokroba do yininga ko musokroba musokroba din we dene yininga ko ni be jega ira munay ba kungulu tike waso dimso ka bara nabe jega ira abe jega kungulu tike ka bola ka kungulu la fli. Donc yo deng so yininga a chia yininga ko muna kini be jega yiran iba kungulu tike ka bola ko muna itana kungulu gla dem so ko ale korbara ka amamso yi ka jega kungulu de tike ka bola yana ka yiran ko don kalbe ne nyedon urla ale be jega kungulu tike ka so ka jega yiran o bole atara mo wera krefe a o fena be ka jega kungulu tike o fena ko ale ya amamso koronni abe jega kungulu tike yana ka yiran donc kalebo de nyedon ori ira la di pa aller dans la domina donc ni bek ye faklim bakri ou bekera mamso kele donc o kele 600 tia to recherche la tram sorba ira yininga ay katom sorba ma kone dimso ni modo yininga nu be jega ira ba kunlo tike munela u beko ku ayi ere la ka jega kunlo tike yan ko ira munela e ku me jega kunlo tike ko mu beko ku ayi ere la musorba yi kanto konde ko munela ne be jega kunlo tike yan nga ira parce que tumamina on me bouti nyala barama mi kuma ambulu barama kuma don donc barama fitinde kuma ambulu donc ni kuma kibe jege black kono o tuma so ame jege beliba de mo ni kuma kibe jege black barama kono jege na kunlo akutu kum barama kono donc de ce fait amba kunlo an kuma kunlo tiga orila wala sa ka kum barama kono sinon no te jege kunlo kadne musorba yere ka teme fembe kan mais pour ka kum barama kono orila kuma kunlo tiga ka bola kala fli. Donc o kroy muni mo sonkoro ablamano mo deliko ablamano il faut que malien demsonu nga donner ni dantere bola on ne ko comme changement fait on ne ko ka sharia sabati on ne ko malikura donc ne bena kangarim da demsonu yi jega kulum metike kala fli waso barama de ka dogon mais bi am kuma la ermina barama man dogon tourni. Le Mali est en voie de changement, c'est nous qui a demandé ce changement et on doit s'assumer. Commencer à moi d'abord. Il faut que nous, la jeunesse malienne, qu'on s'assume. Il faut que ensemble sauvons le Mali, soit l'exemplaire
de ces changements. L'ensemble sauvant le Mali doit être, on doit se rassembler pour vraiment amener ce changement au bout. On doit sacrifier pour qu'il n'y ait pas de prix pour ce changement. On doit vraiment être conscient à nos dits dorénavant. Parce que d'après Dr Djiré, et nous, la jeunesse malienne qui a demandé le changement, on doit être conscient de cela. Donc, on a dit que Congolo Tegeli, Kazanada Auma. Malien Dion, Djega Congolo Tegeli, parce que Mounela, en ce cas, Botouni, Kakemanana Kanfoy, toi, min Kadanye, Kasoka Foka, et regrettera. On ne peut plus faire ça pour notre pays. Notre pays est en voie de changement. Ça, c'est la réalité. Bon, au de bolo, dorénavant. Donc, ni ne bene bolo ka fondon nous yana. Donc, ben, a y saisi. Mais ça, on m'a à la kala. Moi, nous mec à comment y faut, a y mou tribunal là. Donc, en mot la main, mec là, break nous y de auma. Parce qu'à beba, donc, a faut que a été phénomène, que a été interpellé là. Que a été interpellé. Donc, maintenant, que a été phénomène là. Que a été interpellé là, mouna, a ma bari mo là. Beba, donc, a faut que a été jota la bi, a jota la chine. Nous, les fonds, on était donc une musique maligné, ou un thème fari chien, n'a t'engagné. Abe feneka on fari chien, les cas soit t'engagné, n'est à fois on est toqué. Mon cité Mali ça fait qu'à demander d'antela. Les femmes. Quoi t'es jota là? Quoi t'es jota la bi, quoi t'es jota la chini? Quoi t'es a mal parlé, beba kalama. Donc, ni jamana ou quoi t'es miné, quoi t'es qu'à corriger, quoi t'es 2 heures d'être corrigé. Oh tieri. Oh la neba fond y'en a ngo tien. Chien be galo mine ka boka binka datuna chwa kono. Comment te que ça nega terrain non. Comment te que ça comment te que ça donc malien don jega kongolo atete ketuni. On ne go ko changement, on démissionne. On ne bora ka foko asimga ka barake. On démissionne. On ne go quand même mali kura fait. On démissionne. On ne go ko mo cité sera sans fait. On démissionne. On ne go yuru ko kele. On démissionne. OK yuru kele li. Abe damene wa damene la. Wa na fefe minela zwala. Ambe datuna nga chwankono. Kuma kana ke saka. Na fefe minela mamna kan fola. Kuma mi banga jamana chi. Ika mine ki datuna chikono. Kuma te ke saka. Lebe mon fo gouvernement yana dron. Ou ka bemne to klina. Voilà. Ou ka bemne to klina. C'est tout ce que moi je demande. Luma bemne to klina. Lebe boka nga opinion du la sube et la sonama. Parce que munela ore mai. Ore mai jomaya mai. Malien dente son jomaya dima. Donc avec un tracteur minata tant avec un bemene ni trokelena les mo cité na soso maintenant on a que dos ni doy o de mai donc anga la me bon benga mo mu ku me fen ko nala yero debu ka mo mu ku me fen ko nala et nous le bora et ka kuma et a tracteur mina ben ya ka kuma fo kuminga angola me donc so jamba ambulu ka da awma inshallah. Le président a une question chama posée à vous. Procureur a une question posée à vous. Quand c'est faux, à avocat fla. Quand les mani comment que pour que ça tienne donc à jamana marabaga yoro ou bien que tienne que si jamana ma allez comment il faut pour que ça jamana kono den wele kana pour que demain be se ka lakoya ka si marabaga ma chugumna o demain ka ke wa ama ke fana ko pour que ko ka se ka jamana la gosi ka marabaga ni jamana kono den ko do nyoma allez te se ka ke jamana fandoyi mi CNT membre yale donc ben même est un état en lui-même. Donc, étant membre du CNT, il ne peut pas se permettre de porter atteinte à l'État. N'a eu cas de combien atteinte portée à des contrôles. Donc, maintenant, comment on en a fait? Il y a un procureur là, quand le procureur a dit que bel est le coffre. A ko procureur ma abise ka kenga kuma ma famia wali iye kuma famia chugumna iya chugumna ubi iya la ma chugumna procureur ko kuma nube masran ko ka sababu yake iba soro malien gansa chama be kubi ka foko beni kuma me fo ni kuma yi be se ka ke muruti kuma ni be se ka ke jatike kuma ni be se ka ke kuma mi yere be mo jigi tire jamana kula abise ka ale procureur ale ame ale sirango ju ale beta bieta ka visa ni ka boli ka bo malla parce que kuma kan be na chugumina donc ben ko no ko o shi dete. Mais finalement le procureur il est venu à la raison aïe mais pareil à Kokalebe Jamaka Hake de Nini donc allez bien Jama de Kama Aletia Kama Aletia Foué Kama Jama Ani Jamana Komondion Abuluka Hake de Nini donc au lieu aller la fonction de public quoi il y a un ministère public qui a au rôle donc maintenant comment on a à claler à plaidoyer là aïe la Nini Koka sans flac kaso di benma sans ça va di benma donc sans ça va
to san fila ka kɛ kaso la donc président y'a ɲininka san 3 san 2 ka di kaso la cogo di a ko ko san 1 o ka kɛ manto ye n'o ye sursis ye a ye donc maintenant san 3 nin ka di a ma donc o kɔfɛ avocat nana olu fana y'u ka hakilinaw fɔ u ko ko bon ko min fɔra nin fɛ sisan procureur fɛ sisan olu kɔni bɛ mantoli ɲini donc parce que article dɔw bɛ yen n'o ye article 17 18 19 ninnu ye donc maintenant cybercriminalité ni code pénal fɛngɛ kɔnɔna na min bɛ yafa kɛ ka sursis di ka se k'a jira k'a fɔ ko bɛn nɔ tɛ ko la donc kuma kɔni nana fɛngɛ ta bɛn yɛrɛ ɲininkara ka kuma laban na bɛn ko kuma laban na ale bɛ se ka min sɔrɔ ka fɔ président ye ka min sɔrɔ ka fɔ tribunal ye a ye procureur ka kuma dɔw lakile fili kun bɛ minnu kɔnɔna na ni a ko ko procureur ko ko bɛn y'o fɔ ni ka taa ko ka siya dɔ ta tɔgɔ ma k'o fɔ ka tila ka gamu ta ko o sankɔrɔ da k'a fɔ ko le renard du désert je ne sais pas quoi ko o ye sɔrɔdasi ninnu formé o ni a ɲɔgɔnna caman quand même bɛn kɔni ye min yira dɔrɔn a bɛ se ka kɛ kuma yɛlɛmana cogo min na ale m'a fɔ ka taa ni o hakilina ye donc maintenant o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a fɔra k'a fɔ ko jaabi bɛna di alamusa natɔ na ala ye o yira kɛnɛ na nka jigisigi kumaw kɔni caman b'a kɔnɔ an k'an sigi n'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko in n'ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya a tɛna kɛ gɛlɛya ye maa caman sigilen don n'u ka laɲini a ka kɛ gɛlɛya ye cogo min na ka wele bila ka taa yɛrɛwolo débat sur les remparts maaw bɛɛ k'u ka to sariya kɔfɛ ni ala sɔnna a ma justice sera faite et dans les bonnes formes et dans les bonnes conditions min tun bɛ yen ka fɔ aw ɲɛna o ye nin ye. donc aw yɛrɛ nin mɛn aw bɛrɛ y'a mɛn n bɛ sa masala kala donc a yɛrɛla k'a fɔ procureur ye ko minɛ cogo min na k'a jateminɛ cogo min na a ye bɛn convoqué o cogo la n'o de fɔ aw ɲɛna. n y'o de fɔ a ɲɛna n ko n'a fɔra ko comment dirais-je à thème au crédit de l'État n y'o de fɔ a ɲɛna n ko c'est la manière dont que le procureur va consommer les dits ne ma nin fɔ aw ɲɛna a don n m'a fɔ a ɲɛna n ko c'est un mot vague qui n'a pas de limite ne m'o fɔ aw ɲɛna. I b'a dɔn aw bɛ fɛ ka mɔgɔw de ta aw bɛ fɛ ka bɔ sariya kɔfɛ ka mɔgɔninfinw de kɛlɛ ka sɔrɔ ka aw dogo sariya kɔfɛ a tɛ kɛ ten. O de la a y'a ye procureur ye bɛn ka kuma ta ka taga yɔrɔ min na a y'a bisigi cogo min na a bɛ ka bɛn ni kɛlɛ n'o de parce que sariya filɛ nin c'est trop complexe mais nin solution ye mun de ye nin solution tɛ dɔwɛrɛ ye nin kɔrɔ de sa ko an minnu ka baara ye video kɛ n ka cɛ i b'i jija i kana fanga kala la kana la gosi n'i y'a la gosi dɔrɔn i datugulan bɛ ci kɔnɔ n'i ye fanga la gosi dɔrɔn i kuma bɛ kɛ sagasaga ye donc o de ye tiɲɛ ye. donc aw y'a mɛn procureur ko ka san 3 de di bɛn ma san 3 ko parce que a taara i sigi Masika plateau kan i ye faamu ka kumaw fɔ gamu kan i ye faamu ka tila ka kuma min fɔ Masika plateau kan a b'o kaso la ka kuma plateau kan o san 3 de filɛ n'a ɲɛkɔrɔ i ye faamu donc nin kan ka tout le monde doit o la n y'a fɔ aw ɲɛna n ko jɛgɛ kunkolo tun bɛ tigɛ k'a jiran o kɛra musokɔrɔba ka tile la o y'a sɔrɔ ko daga ka dɔgɔ mais daga bonyana sisan i tɛ jɛgɛ kunkolo tigɛ tuguni. Donc, ne b'a fɔ ndɔgɔnu ɲɛna il faut faire très attention. Il faut faire très attention. Parce que à terme au crédit de l'État, c'est l'un des articles qui est indéfinable. C'est indéfinable. Je mets quiconque au défi. C'est indéfinable. Ni comment faut bolokan. Ni procureur bolo qui a photo mina o de ale ka lagini o de ale ka jatemina. Donc ibiti nyafo sara de nyokoro na dajara muna jiru mo babalma. O de la depuis loin sigira nya fo nyena ngoni ye koye ngo c'est très ma fo ngo ko boki jamana do gare mo fo de que cela soit très clair nya fo nyena mo te do kan passport ide men te garunti ga ne nya fo nyena ngo loin sigile ngo c'est très dangereux ngoni feka nga malen do na sira ngoni loin nga malen do na sira ne ma fo nyena mais baro temi ni kadawi o le ga ko bo anga fara ɲɔgɔn kan ne comme ngo ensemble somole mali flani anga fanga do an yɛrɛ la o la ni mun tɛ bɛn an ma an bɛ bɔ k'a défend très politiquement très démocratiquement très stratégiquement ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye aw filɛ nin ye aw bɛɛ ko aw bɛɛ ko non Dante bon i b'a dɔn e filɛ nin ye bon e ka vision n'anw ta tɛ kelen ye quoi bon i b'a dɔn an bɛɛ tilennen tɛ quoi bon i b'a dɔn i filɛ nin ye bon i bɛ ka tiɲɛ fɔ c'est vrai la an kan ka fara ɲɔgɔn kan mais Dante ne t'i nɛgɛnɛ an ka laɲiniw tɛ kelen ye quoi an ka laɲiniw tɛ kelen cogo jumɛn jamana kelen de b'an bolo anw de ye denmisɛnninw ye c'est nous l'avenir du Mali pour que an ka laɲiniw tɛ kɛ kelen jamana kelen denmisɛnnin kelen sifina kelen nafti avenir kelen an bɛ ko Mali kura an bɛ ko jamana ka jɔ an bɛ fɛ jamana ka prospérité an bɛ dɔn jamana se ka jɔ ka sɔrɔ communication tɛ yen
et amour nga bare communication kanga do dakle fait ka bo dakle fait nga che abe kono su kan fola en fleni on me se ka bo sang kani loin ka fo président yana on nga justice yana ko changer vous savez ka changer tout mina malen diun temine donc attaque kasula mais ame kuma la erna ntaw ngene atteint au crédit de l'état c'est à la discrétion du procureur c'est le juge qui va faire la différence donc akana ki goro ki ci plateau doka ka kuma do fo kuma me e bloqué a photo me ma do état gâché là aide au terrain ni e kuma fo na be procureur ko ki do loi gâché là ore donné ibiti nya fo tribunal de bo nyona donc na be procureur ko no ki ka kuma fota e kuma ngolé procureur a tous les droits qui interpeller le na y interpeller 600 ji de bo nyona donc ben na ko bo niveau de là procureur ira ka fo ko ben kuma fait faux plateau sans faire spécialement à quelqu'un qui gamumbe place mina ko au moins ko parce que comme animal pour que black faut que avion ta mali bla ko te mangale restaurant ça c'était aucun pour que définition ni donc de ce fait sans savoir de fleur ben nyakoro donc ko sans que le mec fin doyer sans flado mais avocat kasola donc benga avocat au plaider de 600 donc il plaider là abela je est-ce que ben de la ka problème soro na ma de ka problème soro est-ce que ben de la ka ni on a problème sur tribunal là na ma de ka soro donc abela je sanga fa biseka kama état rebe crédit état rebe ben ta ça en charge vous so mandat do bi benga watan droit mois donc état rebe crédit ta vous so fa ça kala kuma bolo kan pendant 6 mois donc wabla donc am se ka foko le ko bani les copains parce que Chara est là pour créer un carrefour avec un tati donc je joue avocat au plaidiquer donc avocat on a plaidiquer je vais couper avec ben la record de la est-ce que ben de la canne on a tient est-ce qu'il y a chef floni est-ce qu'il y a de la canne Chara ni ko ni là donc en général ni permettre que ta Chara ni ko ni là ni a chef floni et juste ni ma beba a ya fama ou te ya fama kama kere ou ya fama munila si tribunal mali état rebe ni problème ta ça kaka tay donc amand bi benka wala ulube baram ke ulube saradi ko sara wala sarawi o sara wote dore o be ke amandi sisa wa keme wa binani wa bitu donc no kresa ben be bla o so ka bla 6 mois ni on a kono fo ma nangle ko probation akani dado bolo ko maula aki réservé donc na o kesa ata no reke voilà ce qui vient de se passer mais ni kuma mi foy ni ko indamne là à Toronto là nya fo o nyana ni ado ni atteint au sécurité au crédit de l'état nya ko fo nyana nya fo nyana ngode kele kuma roy wa nya fo nyana fene ngo c'était mo ngo ni le chef ne mo fo aw nyana nya fo nyana ngo si sovereignté ngo aw munu même na ka fo la ateketa ne adjota la de ngo non ngo c'était loi mindo loi c'était loi dangereux le do loi ye bomni mais au côté ka en malien dun anga bo katanga jamana la gauche bolo ça fait ko parce que comme kuma la amour dabla il faut que on choisit nos mots. Mais à qui qu'on quoi ni ka moi choisi qui c'est qu'à interpeller. Tu peux choisir tes mots et tu seras interpellé. Parce que procureur boulot n'allez bla qu'on qui est kuma fofo ko e kuma djoué jamanama c'est son droit le plus absolu parce que ce n'est pas définable. Ce n'est pas définable. Allez boulot qui est kuma mi fodé allez c'est qui interpeller herbe chi herbe clé j'ai eu le ba fara ka bonyo. Donc à l'heure des infos pertinentes moi Dante j'ai fait mon analyse donc n'y aura une assistance ben abetaka sharia nya korotuni jeudi wore ni ala sonama donc au jeudi donc 600 ou bien la deka fo ni ben me to kasola na te to kasola anemo na be des enquêtes kasola ou bien na te des enquêtes kasola mais nya fo eto mina dans le monde de justice jisi nyana ma chite ben to kasola muna te to kasola kada munika parce que abe ka fo est-ce que adla kana aller nya koroni ni wona clean nama dele kana jini nyakoro ni on a clean donc ben et aka peine me réduit parce que moka kokolon folo on est kokolon flana kelonte donc jisi be et ya fam roma ou ben là donc be kana beni katasa da foyana ka kuma bon sara là donc a bon attendeur sali donc en voilà hermina et on dit et ameto jisi ko anga toni ni corona ni ganga ke leçon en bema en voilà hermina et Kouyaté fene aller interpeller là Kouyaté Siriki Kouyaté dit c'est que porte-parole de Yerewolo, arrêté ce matin par le tribunal de la commune et 5, je crois bien. Donc, il y a Kouyaté Mene. Donc, Kouyaté Mene là. Kouyaté fait le tribunal Bouloni, Erina. Kouyaté Mene là. Kouyaté a été interpellé, donc, au Malek Mene Koufofolo. Mais Kouyaté fait le Mene là. Il y a Siriki Kouyaté, porte-parole de Yerewolo, arrêté ce matin par le tribunal.
bon aw bedu ba don ni nana ben ne ka kuma ni Kouyaté talaje e Kouyaté kuma to manya bebo kalama mo si se ka foko Kouyaté kuma to nyana mande se ka kuma to manya akuma to manya bi akuma to manya sini mande se ka kuma to parce que mande se ka be se kuma la mande se ka frena le kuma na fa be bo i du sugun konna la donc mande se ka ni dabla a jota la de mande se ka jota la bi a jota la sini yefam donc je crois que afin mo ba ka dozi la aka don afo ko daga mbambulo bi mali kono daga jega nkulo atete ke tuguni ibe jega nyira na akulukutu yefam ma cité kuma ke saka tuguni mali kono donc Kouyaté kuma to manya yefam Kouyaté ne do ne akko ne me nya afo yana wonte donc ni musique mandinye wante fari chien na tengenye on ne koko mali kura on ne koko jisisi ame to akofe mais ame to akofe to klempele la aka dija aka bemene to klina tant que bemene to klina ne dante be transition et supporter yanfo usubi janja mais ni mo te mene to klina nte mo supporter galonga ne nte marchi supporter galonga je ne supporterai personne sur l'injustice yefam donc ne balana ma ba kuma Hermina Sidiki Kouyaté du mouvement Yerawolo debout sur le rempart vient d'être arrêté au tribunal de la commune 6 du district de Bamako. Il était venu pour assister au procès de Ben le cerveau. Donc, ko Sidiki Kouyaté kabina benga et procès ka suit. Le Sidiki n'allait qu'à benga procès suit. Donc il Sidiki mene. Wa sonné d'intérêt ne mo blanga kanola ka fo Sidiki yana mo vraiment aka sabali akana kuma tan parce que mo kuma be mo du mo femme ba adewulo mais kuma ale ba bawulo na kanake yefo donc mo conseil d'âme nous le fangone do ni nunu mais n'était marchi supporter galonka moi je suis un homme véridique mais ça nga tiere kan malen dembe kan ko mo sudi ni état filé no me boka fili funyana nous clé no ame boku commentaire ke mais awe fere mo ka seli mo ka ni mo dama mene wule online date bo ebe kan ko inke to mina e ma famille quoi il a mené do ababla ay mon kenya atale isabula voir amamnola aw be sharai ne ko ben mela kumina ne afawena amena kumina ne o définir fawena ka do dictionnaire kono ka mali constitution fene fawena a flé les tribunal flé ka beaucoup de fawena donc avec bo émotion qu'on a là asimité fait mo ka selaka anga bo nga chefo nyonyana ben mela muna am be se ka mena la tout le monde ni procureur quoi mi sigle flé ka so me flé ka loi mi skandala ni procureur bloqué comment fait fort na be jamana deun na ba le torodoro abi abtani tribunal la herbe si herbe clé herbe fako ibi re defay ka côté là donc nul ne safe akana ka aussi kono ko aussi sefelendo aussi sefelente donc o charade do meka charade fo nyana parce que vous faites ngasi ya galon tri nya fo ngote galon tri ka wi atteindre au crédit de l'état elle est vague yoro kelemi vague l'intégro et oye yoro mina obe kuma mo mo yurugu ke oni mo mo jamana soin oro de vague mais il y a un mot de définition follow la je c'est un mot vague elle est indéfinable donc on est ka fonyana abo juro mo de chala sans feu ni ma chala bouillon et dina chala bouillon et ma chala ewa non ni amalen dimsenu amunu ngo kuma kanani ame bori ka sama keni kelay ame bo matrafa de konala et tout un bon avocat va te dire de faire ça ame boka ira fangala vraiment ay ni munta ame feka jamana clean anya famia mais ni jamana clean coin atina on dimsenu abina on toro kosobe surtout là ngo kame kuma kanga jamana jo parce que beba do ngafo kuma de jamana jo depuis ala jeda ni Qur'an aya follow mi ay mu fo prophète nyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala ko Muhammad ma ko ikra bismi rabbika ladhi kalak kuma de be jie jo kuma de be jie chi mais yoro minani afroko kuma be mo fi mi se ka de kuma foli la o yoro la on ne kan boss san ka iranga jamana nyamo la on me fait kuma kata bolo men kan ka son on mene kata kasola sinon nan toro ni to la et atteindre au crédit de l'état elle est vague et nul mo be kuma boloka abe se kata kasola mo be kuma boloka a bebe se kata kasola wa herbe shi wa herbe clé wa sharabe ka jofe ide beta 600 ka ti défend ibeta wordo avocat là ibeta wordo tribunal la takala ika mo be tonyo i muso be tonyo i don be tonyo donc na te fe o ka ke ame boli 600 ka en défend ka so ma shara soso ka iranga jamana nyemo là vraiment abolo ni sharamie c'est très sévère donc au côté go beninga kuma nyana
au côté ko ben jobala au côté ko ben jotala o e sharadi am se ko o e volo yeradi o e kele yeradi mais am ko mala ermina amunu me ben fe o amunu te ben fe o amunu go ben jobala o amunu go ben jotala o aw bebe se ka takasola aw bebe se ka takasola parce que n'a be procureur ko en cron ko mo ni ko fait fort n'a be ta jamana ka intérêt défense et contrôle là il a le plein droit de t'interpeller o ya ka baradi il a dans son droit de t'interpeller il a dans son droit de t'interpeller. Donc, n'a te fait un begata kasola. N'a te fait un baouka bonana. Yafamu, anga wuli, anga kanarda sarai, ou ka doboni loi en sévérité là. Parce que à sévérité, abena un blakake, un do meke yetima ouye, un do meke falato ouye, un muso meke tcheta ouye, abena furusa tchaya mali konna là. C'est vrai, non, hein? Ouais, ça va créer des divorces au Mali. Et ega jetemeneke, e foulé, muso be e bolo brotini, me e bolo sono. Ngache ebita kasola kata sasa bakeki musoto sono ngache la ilaha illallah e kone be bororo de febe soro ko foside kon tay e kon bo kalama parce que ala ere ko ama ko arama de ko ikani babu i musola kateme kunyon woroka e kal e kunyon woroka semaine woroka ki kani mabu i musola kateme 6 semaines ka koni mabu i musola kateme 6 semaines ka yefon ko mu yi soro yere noy sama ere la on donc ni na ka dematri dutri mina ka black kasola ka kumana nyakata mi métaphore ça bala et otoka furusa lewa oto furusa de mala jamana kono e ni furusa de mala jamana kono jamana mi kono musoka tani chai ngache ngurila lesbienne abedamina abaketo il faut que mon gars ko familial quoi il faut ça dit jamana mola quoi il faut regarder la conséquence de long terme des faits mais on demsenu na ma farangonka anga sika akili farangonka kanga asam somole malita anga deme anga farangonka amu nga bara kumai anga sika boka ka jamana don deme ka so makeni saranya ngali o masami alayi o tsikoke asika farangonka o te farangonka foila fo sukunya ni sayakera ou ni dotara kasola isika malen dimseni farale nyonga foila ni sayate ni sayakera buke nyonga ngai ni dotara kasola buke nyonga ngai mo suku ko nyonga ka foko ni minale anga ni prévenir take. Donc, moi, je vais rester à mes postures. Je vous dis qu'on doit être ensemble pour qu'on puisse sauver notre pays. C'est ça le combat. Ola ni kosumu numeka ke am seka sera de mabara ou nyinga ka funyina ou ka sabali am avocat dota ka nga déclaration ke o wana me parce que sera meka ta on est kama donc na on go kante swama ou be doba sécurité là sera nka ine cybercriminalité et mo kana mo fanini mo kana mo banini mo kana ka jamana burja o kain o sera kain mais ka ke vagide ça doit être défini. Ça a défini, il faut qu'on mina à quel mec a foi qu'on a là, comme maté jamana ka worso. Quand ils volent l'argent de l'État, ça c'est attaque au crédit de l'État, ça c'est définable. Yefam. Yuruku fambe jamana kono, ça c'est atteinte au crédit de l'État. Mais atteindre au crédit de l'État en termes verbal, ça doit être défini. Aucun a défini. Tu me définis trop de mais comment tu mets yo fort au yoye? Comment tu mets yo fort au toye? Ola, m'robuga kuma fota, m'roba soisi. Mais à l'heure dont je vous parle, les dits ne sont pas définables. Comment fota à Sebeninte. Donc, comment faire le procureur Toro? Avec ce que traîner tribunal là qui black sola. Herbeshi, herbe cléwa, procureur ma fouille. Aka baradiki. Donc, n'avez voulu qu'à boss nogola, aïe voulu qu'à boss nogola. Ola angogo à bomananga bala. Aïe bomananga n'a pas ici ça. Voilà, bonine l'eau. À l'aide des infos pertinents. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, Amola Erimina, n'a pas un moment de sege, aller dans la cassola, et aller interpeller là. Mais ni dans la sege interpeller là, il y a un faux, qu'on vraiment, qu'on sait que comment on a fait d'amateme. C'est que comment on a fait d'amateme, domina ben minela, ou y'en aurait cassé, c'est que comment on a fait d'amateme. Il faut donc, vraiment, me doit que, à la dibo, c'est que takan, vraiment, à la caille m'envoie. Mais je crois qu'il ne fait qu'à leçon à moi. Mais en une loi indéfinie. Cette loi doit être définable. À terme, au crédit de l'État doit être quelque chose de très définable. Pour vraiment que la jeunesse malienne ne finirait pas toute en prison et qui va créer de divorces dans notre pays. Ça va créer des divorces dans notre pays. C'est qui est déjà le cas. Mais là, au bout donc on ne veut pas de ça. On doit que loi inga sebe il faut avec ce que demsonu et maronya tromina loi inga sebe il faut loi inga sebe tromina demsonu teta kasola parce que na on ni demsonu betra kasola jomena jamana jo donc on va ira ka fo ne ko mo kuma yere définir ça et ça va être trop profond ne ko mo ta 600 ne ko men loi ta 600 ka a berbere
Je vous laisse faire votre propre calcul. Parce que la loi est négociée, ça veut dire arrangé. Ça veut dire arrangé. Il faut ta caméra là. Ça veut dire arrangé. Ça arrange qui? Ça arrange les gens qui ne sont pas les membres du gouvernement. Et ça arrange pas les gens qui ne sont pas les membres du gouvernement. Mais ça arrange les gens qui sont dans le gouvernement. Parce que le gouvernement pourrait faire faux. Ne pourrait faire quoi à main. Ça c'est l'attaque au crédit de l'État. Ah oui. Oui, c'est tu t'es attaqué au crédit de l'État. Parce que le gouvernement va faire le cahier au main. Et c'est galon de dos. C'est pas je m'en parle de galon de gao. Et le gouvernement va faire le cahier. Le gouvernement c'est l'État. Et pourrait faire quoi au main. Il n'y a aucun main. Ça, c'était la crédibilité de l'État. Tiens, tu auras des problèmes. Tu auras des problèmes. Donc, donc c'est très très important. Mais au Beningakuma, qu'on a les flux là, qu'on a Jotala, qu'on a les je crois qu'il y a des leçons familiales. Je crois qu'il y a des barakaye. Comme on m'a dit qu'il y a un problème sur donc, il y a Ben Bla. Dans le monde de justice, on va libérer Ben. Procureur il a fait son travail. Parce qu'il a barakeni charam de drama. Et tu ne peux pas accuser le procureur. Ame charay ni keleke. Charay ni fleni, c'est très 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 sévère. Non seulement c'est sévère, elle n'est même pas définable. Dantala. Dakuna donne pas kono dante dakuramna. Bon amurume kule bala ko mate jamana sanfé. Ne o refonyana, nga obeka ko livre ta, obeka ko bigita ka sebe. Au beka sebe domina au fele beta kasola. Fona fa kuma dabla WhatsApp groupe sans fait. Voilà. Avec kuma dabla WhatsApp groupe dans fait. Avec Facebook bala dabla, ou avec ambe bala, ambe de kuru. Il veut kuma dabla Facebook sans fait. Il veut kuma dabla WhatsApp sans fait. Tant qu'il connaît mo là, tant qu'il est loin mbe, ambe beta kasola, ambe. Sans exception. Now, avocat me a ujai to nyinga. Avocat fait via ujai qu'on a to nyinga, ne trop d'antenne d'affaires. Tiens de nous, mais tiens de fond. La loi, elle est très sévère. Elle n'est pas définable. Elle est vague. C'est la vérité. Et le procureur ne fait que son travail. Aka barake, machika baka tiama. Et ma y quand au cas les boulot trop mina, allez amener trop mina avec un bel de là. Donc, on a les barres de Charade Adama, Charade Fangadama, Kafaka Barakanai. Donc, I'm a boka tanya for Sharani, Sharinga green. I've been a Malian Demsonu, I've been a Malian Musu, Choke Musun Towny. I've been a Malian Choke Musu, Malian Musu Towny. I've been a Fusa charge of Manakonala. Parce que ni Setier, ni Isekatra Avocata, Emanatani na Tribunala, Ibeta Casola, Ibeta Sansa Casola. Et n'était sans flaquer Casola. Et Nason Zara et la Grand déjà. Et Mousso qui le met sur nous. Demsel Mousso de ba entièrement boulot. Et Ebeta trop de mega bout, qui le sur nous. Fariba, autrement monétaire. Il a fourou massa. Il a fourou Sara. Il m'a Sara. Donc, à la dje, et Kuyateka Kumadobe, Amanya Tomina, Aka Famia Kafo, Ko Kuyate Jotala, Aïmouk. Mouya Irana, Bel, cerveau, Aïmouk à Jotala, à la main. Bi agolo public a job basiri ko bon abiye ka foko don temenu no Israel commission ka wuli ka donate Palestine ka jumna munga wuli ka jore senfe bi Israel rebe ka reni o kelemi ni yeshine ndo bi Israel ma o kelendo kana ni basiki de bi Palestine parce que nous fane kalenga ko fo Palestine ka sigi Palestine ma Israël que l'on appelle Palestine dans les lignes qui sont la colonie pour occupation israélienne. Quand la ligne où c'est qu'à fousser au dans la ligne où c'est qu'à fousser les chemins américains qui ne peuvent pas la ligne tapu c'est qu'à au demanda nous connaît. Bon là quand la tika colonie habillé bien mon frère. Ko yera wolo fanaye ton minabiye ko asraka dankari bingali wala ujula c'est-à-dire que bingali wala jugu ni miye bi bien kono. No doye jamana do kana asigi jamana do daka jamana do kana asigi jamana do kono ka fo ka ba ka saboy o bi je mo nya ko je lu tigni do ni mo ni ma ni na bi o ye wolo be se ga jetimine tigre wolo se ga jetimine kulu fe kulu mi no bi ka fo ko
olu wuli ka jɔ kɛ ka se ka o tɔɲɔgɔnw fara ka bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi. Bon olu diɲɛmɔgɔ minnu bɛ o hukumu kɔnɔ minnu bɛ ka se ka binganiw kɛlɛ ka taa se fɛn kundama la olu mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn siran u bɛ tiɲɛni bolola de ka sababu kɛ tiɲɛni yɛrɛ de kɛra an ka mara kɛcogo ye quoi an bolo ka jamana kɔnɔdenw bisi k'u tereke ka na fanga ta u kan a filɛ ale bongo filɛ nin Gabon mais ala diɲɛ population mɔgɔ miliyɔn 2 diɲɛ nafolo bɛɛ b'u bolo mais population bɛ kungo la. Parce que fana ɲɛmɔgɔ y'a miiri de ko ka jamana kɔnɔdenw bisi k'u papa k'u jɛtigɛ ka nafolo tɛgɛw la k'u bila sɛgɛ ni ko ni minɔgɔ kɔnɔ k'o de ye mi se k'o mara ye. Parce que mara kɛcogo ye 2 de ye ka mɔgɔw kɔnɔ k'u dɛsɛ k'u kalanbaliya ka bana ni minɔgɔ bilo la ka fitini k'u kan kɔnɔ pour que i ka se ka sɛbɛn a bolo kan walima ka se ka mɔgɔw lakalan ka ji d'u ma ka balo d'u ma ka kɛ jigiya ye mara kɛcogo ye nin fɛn 2 de diɲɛ kɔnɔ mais farafina ye min ta ka farajira dɔw kan o de ka jamana kɔnɔdenw kungo k'u minɔgɔ k'u dɛsɛ k'u kalantanya k'u bana k'u fɛn bɛɛ k'u la pour que k'u sogo k'u la bi an ka transition b'o ba de kan c'est dommage an b'a fɔ an dabara camancɛ parce que muso minnu denw tɛ se ka nin kuma in tiɲɛ fɔ t'anw ye quoi parce que anw y'a tilekɔrɔ boli ni a sankɔrɔ boli ni a siɲɛnaw ni a bɔnɛw an de y'an jɔ quoi an de y'an jɔ mais a kɛra ka muso minnu denw to sunɔgɔ la n'olu tɛ fɛn kalama la olu tɛ se ka nin b'u dabara la n ka tiɲɛ dɔw ye donc sigi min bɛna kɛ le 1er octobre a bɛna kɛ ka bila armée ka hukumu kɔnɔ ka taa bila fo a yɛrɛ ko yɛrɛwolo ko tiɲɛ yɛrɛ la dan bɛ fani kusama na an y'an kun anbariko la gɛlɛya kɔrɔ ka d'a kan u nana anbariko diyagoya o ye malidenw yɛrɛ ka fanbala nana anbariko diyagoya d'an kan 2012 o kɛra sababu ye an taara kalata bilakatalenw na o kalata bilakatalenw nana wolo fɛn min na o kɛra jamana fili ye donc Asimi ninnu nalen an de ko k'u basigi ka kow bila minɛn kɔnɔ bandaw nana a ye wagati dɔ ta an ka ko la bandaw bɔlen kɔfɛ an ye fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ ko dɔ ka fara wagati kan yaasa hakiliw sigiw ni an mago bɛ ko damadɔ la olu ka sigi kala kelen kan an ni nin bɛɛ miiri kɛ k'a sɔn k'a fɔ fanga ye a y'a jɔ an ka nin baaraw kɛ mais n'a fɔra ko den minnu yɛrɛ jɔra k'o baaraw kɛ fanga ma ɲɛsin mɔgɔ si ma f'olu karili o ɲinini k'olu lebu ka kɛlɛ tiɲɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛkɛ o de kama tuma min na Asimi min ta Kayi a fɔra Asimi ɲɛna de mande sɛgɛ fɛ k'e bɛ taa Kayi k'i bɛ t'i kanbɔ fanga nɔfɛ e ye mun labɛn de kɛ i ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ duuru minnu ma se ka bɛn ko la fɔlɔ aw ma se ka bɛn fanga la fɔlɔ e Asimi bɛ fanga la i tɔ naani yɛrɛ jɛlen tɛ n'o ye i bɛ girin i bɛ taa campagne la i bɛ taa mun campagne de kɛ. Asimi kulo t'a la de. A kulo b'a la. Ne tɛ kuma diɲɛ fan si fɛ ko a tɛ lamɛn. Mali balaw ye de ne ye nin fɔ Kulukoro le 19 novembre tɛmɛnen novembre 2019 tɛmɛnen ne y'o nin fɔ ye k'a fɔ ko pan c'est à dire que fanga sigiyɔrɔ kelen de don u ka président kelen ɲini u juru cɛ la u ka jɛn ni Asimi ka président ye ni ma jɛn n'a ye u bɛ ka jamana tilatilalen min kɛ o dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ ni min tɛ tiɲɛ dɔ fɔ ko u tiɲɛ tɛ fɔ olu ye olu yɛrɛ dama bɛnnen tɛ ko la ko jamana tɛ taa wa a ti ɲɛ u bolo o kuma tiɲɛ de k'u ka sɔn Asimi walima n'u tɛ Asimi ka président fɛ u ka mɔgɔ ɲini u cɛ la u ka dɔ kɛ président ye. Ko ne mɔgɔ t'u bolo k'o kɛ président ye u ka sara di jamana kɔnɔdenw ma an ka mɔgɔ ɲini ka kɛ président ye kuma tiɲɛ o de. Voilà. Jamana tɛ se ka kɛ ko ɲɛmɔgɔ. Donc a ye nin mɛn ne dɔgɔkɛ Kuyate ka faamuya de ne y'a ka faamuya de i ye faamu a kumana selon sa conviction a kumana ka conviction de maliyɛndenw jamana y'anw ta de ye anw denmisɛnninw. Kɔnɔdenw ma an ka mɔgɔ ɲini ka kɛ président ye kuma tiɲɛ o de. Jamana tɛ se ka kɛ ko ɲɛmɔgɔ tɛ k'a la. Voilà. Donc ne Kuyate ka faamuyali il a été très clair avec ses dits. Il est femme. A kuma caman fɔ aw bɛɛ y'a mɛn a ye nin fɔ yanni kunasini yɛrɛ cɛ kunasini a tagara fɛnɛ
C'est un gars, il est très consistant. Il veut que sombe da kuyate là, sauf inconsistance. Ou la nere comme ne tiré me la nya fonga viro la ngom rote kuma befo. Mais à fond. Donc même fait que mon faut ni ora, les sons me bien à Qatar. Et là je m'adresse à toute la population malienne parce que vous la main. Ni malien de mega keledi. Parce que mina kuma do fonyana. Ameka takani sira mietani loin. Malien décidé qui veut kuma qui veut la mec qui kasula. Atteint, c'est inévitable. Il te la kasula trop grimpé là. Fini bora ka kuma fo kuma mi et jamana nyamo be faka la main. Ça c'est la vérité. Oui tient dit. Parce que tout est atteint au crédit de l'État. Parce que quoi tu kuma chama fo abe à la main. Doni na kuma takala to kan foro là. Ça fait partie du crédit de l'État. Ça fait partie du crédit de l'État to kana. Crédit de l'État et à toi bora ka fanya non. Ce n'est pas seulement l'argent. Tout ce qui est réputation de l'État, c'est des crédits de l'État. Donc, on a un rekele, on a beaucoup de français kele, donc on n'est pas ni malin de son fait. Moi, on a barré force de changement. On a frangon kan, on a avocat d'ota, on a processus, on a ira, on a jamana nyamula. Ou y'a une loi mi tanita, on mouille de son en bébé la banque sur là. Il faut que malin dembe ko dedans. C'est ça qui va se passer. Non, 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 tu as qu'à côté au Bengoy. Ou tu as qu'à au Lokoy. Ou à côté au Sirkikoy. Ou à Kumulo Bolo. Mais ne pourra pas blindé le foyer. Il faut. Ne pourra pas blindé le foyer. C'est la vérité que je viens de vous dire. Est-ce que Sirki Kumatoro Nyana? Non, Kumatoro Manya. Mais est-ce que vous me reblata Kasola? Non, vous êtes Kasola Dombo. Est-ce que solution à la Kala? Solution à la Kala. Est-ce qu'il y a un Kumata? Amanga Kumata. Mais c'est comment que nous blague à ce qu'on a là? Non. Est-ce que punition est là? Oui, punition est là. Au punition est mouni, à un akmoleka. Ni n'a que chien clé mouni bekila, ni n'a que chien flam mouni bekila, ni n'a que chien saba mouni bekila. Avec qui t'es nous? Mais avec comment la elimina n'est pas on ne moi ni boire qu'à comment faire faux charia quand, ni boire qu'à faire faux gouvernement quand, n'a ma dia gouvernement par rapport à l'attaque au crédit de l'État. Il peut mener qu'à Kasola. Donc, si vous avez il faut que vous changer. Mais si vous avez ne date me kuma la temps, ne boire qu'à kuma ni trop là, ne venez black Kasola. Ni moi, on fait mal là, on me met qu'à faut que vive bas, maçon son là, on est bébé Kasola, au bébé Kasola. Il faut. Quelqu'un dit que lui n'est pas d'accord avec moi. Il faut me donner votre preuve. Tu veux que je laisse la ligne? Je peux laisser la ligne si tu n'es pas d'accord avec moi. On dit atteinte au crédit de l'État. Quelle est l'atteinte au crédit de l'État? Quelle est l'atteinte au crédit de l'État? Il faut me définir la définition de l'atteinte au crédit de l'État. Tu peux me définir? Moi, j'ai donné ma définition devant le monde. Quelle est votre définition? Tu n'as pas été d'accord avec moi, mais c'est la vérité que je suis en train de te dire. Il ne faut pas essayer de taper les gens à leur tête. Non, non, quand c'est pas la ligne d'abord. Donc, je crois qu'il va se saisir. Compta, je vous en prie, je suis en direct. Compta, je suis en direct. Donc, je ne peux même pas défendre ce qu'il a dit. Il a tort. Mais est-ce qu'il y a un photo sous là? Ça, c'est à vous de faire votre propre calcul. C'est à vous de faire votre propre calcul. Mais dès qu'on te donne don, ni loi croit me flinguer. Moi, ni boire qu'à comment fort, comment me te charia arrangé, il va t'assola. Moi, ni boire qu'à comment fort, mouma to, créer l'État et toi canio, oh, toi cameo. La tête au créer l'État, ce n'est pas la. Fais ce que Jamana trop tient. Fais ce que Jamana Nyamoro trop tient. Fais ce que façon Marabao trop tient. Façon Marabao, c'est eux qui sont l'État. C'est ce qui est l'État, c'est le gouvernement. Donc, il va en prison. Il faut faire extrêmement attention. Il faut faire extrêmement attention. Donc, le plus vite possible. Ambola Hermina, Massami Alaye, Francis, Boranaka Manakanfoy, Francis, vraiment, Francis Tarabamounkatouni. Ne bala la mebrao. Et parce que nous connaissons la fin ici, ça, Diabet Dabagadou, en a Jamanakola. Mais ben le jugement qu'elle a tantôt là,
mande seke interpelle la nya foyena akuma to manya bi akuma to manya sini mbajiya akana nyogo reke tuguni ambola erina Tchad manifestation bari bi Tchad ni erina Tchadion donc abe aketo directeur qu'on coupera donc pour mbabe Tchad ni erina donc Tchadion ko vraiment ko France ka buka jamana konala il faut mon côté faire France ka buka jamana konala tuni donc que la France quitte leur pays le plus vite possible donc manifestation bari bi Tchad ni erina à l'heure des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse ambola erina ne balana me braou et masami alaye anga jamana konala urgent un attaque kamikaze et complexe a visé le camp militaire de Gao dans la zone aéroportière. Risque et évaluation en course de détail. Donc, anga Gao marala et kamikaze do crain nous est ka bombe hier la basi katayoro attaqué une attaque kamikaze et complexe a visé le camp militaire de Gao dans la zone aéroportière. Report et évaluation, c'est-à-dire la personne voulait dire report et évaluation en course. Donc, ko munkera kola, on évaluation munkera kola, ko obeka nyeni, no sorla, ame boko o da auma. Mais ni le kera e Gao mara fene konala, anga jamana konala. Donc vraiment, amanga fama ou faux, kadaka ni belao, ame ni bela uludibe nyani makurula, urasaka ambo, ame problème ni erina. Ambola ermina Moscou Conan atteint et meurtrière du Mali. Il s'est la kumana et Falim Garanga Jamana Conan la Kunu. Vraiment, il s'est la et ils sont pas du tout d'accord avec ce qui vient de se passer. Koulou Mali supporter Biwe Mali supporter Chini. Ambola ermina il a la kafo ko oni administrement Mohamed Manga Jamana Konala. Ko 30% de l'ONI de l'aménagement Louburanga Jamana Konala. Et ils ont quitté notre pays. Donc Ambola ermina là ne balan la mebrao et n'a foi trop mina Gabon président, n'a foi Gabon président, moi ce n'est pas un président, n'a foi premièrement Ali Bongo n'a même pas démissionné. Ali Bongo m'a démissionné, on m'a démissionné dit, Ambora Moukalama, Ali Bongo bisa ka voyager, Yoromi Adjabe train, il est toujours le président du Gabon. Emoro ni dynastie, emoro ni mono koy. Donc ore la ma foi jamana don fangamba aula, auta akabona ko akli. Mais nama akotani aklisiye, yefo mu antalon fangamba ana. Ni muma yama nante son munga kana anga boka nyini anga boka nyefo kaso makeni kele mais ni antara ni tola c'est vrai là et ni shara kura misira et je mets tout avocat du Mali en compte na mo mi jaito ininga avocat mi jaito ininga ni cette une loi c'est très dangereux c'est très dangereux c'est très sévère et c'est vraiment vague c'est vraiment vague il faut mu au côté ko mo boka tamana na kan forêt non au côté de Mourabo, Kataka Mourou Droya, Ermina, tout le monde doit faire extrêmement attention. Vraiment, il faut choisir tes dits. Spécialement si c'est un concert de l'État. Oui. Ni gouvernement qu'on y tra kodon. Ni qu'on y take gouvernement défini. Ni mouy soro la ou inoye. Parce qu'il n'y a pas de gouvernement à Blakuna, qui veut qu'on ait réputation de ban et tien. Le gouvernement à Blakuna, côté Tomi Mboulouka, il veut qu'on ait non. Vraiment, ils ont l'air plein droit par rapport à la loi qui est en présence de t'enfermer. Herbe chi, herbe clé, ou masima. Oui, je suis Mali Sarari Bounia. Ou les tiens, ni m'ont ma foi autour là, ou t'es que l'on te l'a dit. N'a foi n'a pas Mali que l'on te l'a béhalaki. Parce qu'on ne peut pas aimer son pays et tricher son pays. Il s'est qu'il y a un fait qui banga qui a faux. Moi, je t'ai faux. Quand tu mens, tu triches ton pays. Voilà. Attends, je vais, maintenant, tiens, canceller. Et puis, en même temps, comment la Hermina, France, qui a fait canton de bois. France, qui a fait canton de bois. La France a beaucoup de fake count. Ou bien, fait canton de bois, ou trop que Mali ont trop, mais c'est de fake count. Donc, il veut directeur, il veut directeur là, quelqu'un m'a face. Il faut que tu m'as donné révolté. Il faut qu'on recrute tout là. Donc, on a deux Gabon. Gabon. Les Gabonais s'expriment sur la libération d'Ali Bongo. Dans cette vidéo, cette citoyenne gabonaise s'étonne des conditions de libération de l'ancien président Ali Bongo suite à un coup d'État, de la proximité du nouveau président de la transition, auteur du putsch avec le clan Bongo et certains barons
de l'ancien régime. Donc, Massami Alaye, Gabonais au son coup d'état Emade. Imam, Gabonais au son coup d'état Emade. Gabonais au Yarakafo, qu'on était coup d'état.